Moro namu ini soma marhaba mantorosité bela tanu alhamdulillah somo ga kene kare ba ko soni bunje c'est belle wala ma shiu shagari ala ga guna ja amin ala ga sawu moro bi do akundam ne ire sanam ire bilama Vladimir Poutine au cadre ça non mais bien desani vous êtes sortis ensemble abonné merci ni ngoma ko Umaro andalgo andalo drom yere fa isanga nyante nti sanga majje farala raka sabu isanga nyante wallahi Allah ka so nyona amin Allah ka jamana bas amin bro Allah ka nguna ja amin ya rabbi am fanfa nyinni nyumando inshallah Allah ka di am bela jelema muro awai kado kuna funi chama mambulo koro ni Allah sonama atna ke bashi kan bi dese ene ne kene kelenga ni ala sonama ana kuna funi latiga ana ta nazara kana ka bama elema anga tudungana ka lase anfle ba nan lame ba belejeba o mi awakado biso ma daina ne ko krafe o be bato mangane bolo mi bato ma le 23 oui toujours le 23 ouais Moro biye difula sa awa tapli touré atito féminin difula sa réalisation nage awa tapli touré difula bois kari jara badda afana ga cedi nga anniversaire keraw balwa aluke ala majja ama gato tiga fuy alu wala abaye farde to be jarate ya ka fari tobi ku kol jugodo la ko hamburger ka jaba ko ka furdo ndaw sanfa yo tige ko joyeux anniversaire joyeux anniversaire alu il bora njigi ko ngele wuye borson tige ko blada ali ngage farni chama mbay yaro de ala ga ngura ja amin amba fo awa minye ala ga samara jira kene mana alu ko fara shiga fani baka lamo alu boakari jara bro anna fo ko joyeux anniversaire ya rabbi anna ka je ka sanjama fiti nyambe boakari be wele ko badi alu be wele chori sa abedea alu abedea abenji agliji kono warew ga abede la de avo aide gineonge sa abede ko ni na jine ka ga abede moro aminga kene basi fo problème baynu alhamdulillah mi akana digi ngoyalanna oui note ko abina timiya ko ga jago do la ke alubiyagi il yere lafia oui moro tay ami mimbe bolo ibrahima tayo iba don abana wambal mamso de babulugi wa sangani wati abe alqur'ane ko loje kalai abana ikuna aja dibi traoré aledo moro namu mi yere ka mo wololo fam oui fatika ya gishe inik kelempe moro inik kelempe bamba inik pati kelempe sana foka inik kelempe plate ani majete ala ka guraja amin vatrocité ko ala tanu ahaba bayni dum zonga kene burugala tigina do anundu o de hamina ko belebele ni bashi tolula ambe ala tanu ko barkada yusu ki yere fo jinya dongo do wuli ka jola bi ko ne dogo kun damne ngani adam ne nesa awru blanjila e biye o kadara kono na nyon soroya on ni kanu ba jama kula ambi faranyonga ka jabaru masa tanu ka barkada so fla masa nanya le tanu kena mi ga rasulu bi barkada ka wala nyumando ne mane kisiba ma ala ko jiri aka amasa obi foko wala nyumando ni ko barkada ulu sarate ambulo antise ku sarayre funa yusu do de ba ambulo ka nyashi uluma alibisa ala ko bulo ka anshi uje ankoro ka bana koro bashi ga jiri ke lafiaula foi kanu soro min bu torotu aywa munu bi cieso unanga bambato to bela jile bada dali ala ka noya uluye kanu ba jama ga foko barkada fasoko na ni fasoko ka ko beni nyankuma ka beni sigoro chugo yawi kuna funi tumasira no sira mawbi koroto ni beleke laje lo nyegele joko nyuma ni nyama da ko nyuma ala ka noya yawi ala se ko nyuma ala ko noya anyere wi ka ma ben ka chari shuya ko la tigini ni ga shujuru tigi udo ala ko noya yawi fana yi o ankolo sibaye ke fa sangare sécurité renforcée glonglo mugu ko ale contrôle dirigé ka mawdo anga dugo nyewla ka ubi simila ni yeleni je ani bisimila ni bonyaye hawa gafuredo gafu Kouyaté Keita bon ça fait que nyema obela jele fou comment were fana bi fou sabu nyema tike fou ye comment ko
wa koma yere fana o kuma u fana ko ni nyejoro nyema u fana ye ala kan be sababa ma amina rabbi su jamana yere ala ka kuma bo amina rabbi ala ka jamana yin sutura ala ka yere sutura ka soro saya ka sutura kan be kisi ka anta ngani ka kanda ala ko kanyi Traoré marhabani ahaba ma ante bene koye asigi kunyo ye abamne ni blakun gete magwanye okumana ni amblakun anale o la yusu ikado mbe sebeta sebe mi no 26 marsi bakari sangare ikado kafu akembe kan no blake kalomi jole flan kunani no octobre kaloye ni kaloye de nyon deme ani krefedent e keleli kaloye okumana mi nyi ikado haklina nyumamba mi ni adam na kabi e bi konontoni durusa no ye di 1995 okumana samba kele keme konondo bi konontoni ya jamana nyama mi kumbe wati ode Alpha Umar Kunare aleni haklina intaka octobre kalo kerengranya ka kenyo andema ni krefede keleli kalo ye yusu okmana ka kun ye munye Alpha ya haklina inta chugo mina an yere dama obise ga nyo andeme ka sura makeni ma wore ka demenye kai ka do ma ya jado nyona anga nye damu da nyonfe ko ke ko la benenye ko ke ka do ko basigile fona ye yusu ko fe mi o ko nyesa akoni ngudabora ode kama o kwanga nyo andeme yasa mashika na nyugu ire la krefede fana hukumu konala bwakare sangare ale ya fasiri ka foko ni ngalo ngoni sugandira ka ke ikado ka fokalo baye kalo mino enyo andeme ani krefede keleli kalo ye jamana ikado amanye maude ya sugandi hakaja ngama chama wore usindo na akola minti jamana yere banyumangeu bolodi chejau ani ikado ka foko karinjiu ko lu fana dona akola minte ikado faso yere fara faso ka keta uka yusu ko ube jatemineke mamunu nakaka demen shi minganga nyishi mashi mima ani ka do demedo nyongonya Afrika ga da chugodila akecho nyuma e jumenye ukaro ka foko ko chaman donala okumana ko kera ikado adamu da ro do fona e ba fulani kelesa no e 2001 ibai ka foko barka badona ko ina ka sabuke ko kalo nyire ikado ataraka do bala bela jile yake ikado ikungoye okuma keleferen keleli kalo ani andeme kalo kwa ken karafenye femi ni karo ka foko esika mauye nyo anfa mwala ka ke ko barga mai ko sebe hakaja mimbi talike ka do nyo andeme ona tabulu la ana here ani ka do nyo andeme balia kololo o bela jile jate de yera o president Alpha Umar Kunare amanya mingo ayado jamana ka tabulula hakaja ni sharia kisauye abefomi mako décret numéro 01 ke 468 PRM min tara septembre kalo o clé mugane wulonvla ba flani kele 100 okumana ka dona jamana ka tabulula o mi mako ka institutionnaliser okumana ko mi nyi ka do yere nyondeme ani krefe de keleli kalo ye adona bala okula jamana ka tabulula ko sebe ba flani muga sana fe mi ka do jereba o de kera ka do Denmark jamana la oduguba mimbe wele ko Copenhague o jereba mi ngera yusu ko de semfesa ikado ye kala turunyo andemeka ani kado maya jidi tasraw ko kala turulo ka ni ko ke ikado kuma batrile ye no kosebe awati kama ibai ka fo ko mi o jere temenen ko o kuma na ministry so redele la envers ni ga to da ni tabulula ministry so mi nu ba wele ko ministère de développement social ani kado ka fo et de la solidarité et des personnes âgées ko o ministry so dele la ni ngo ingama envers no kalabanga nyema ya sof labla okono abefomi mako direction nationale de développement social ani direction nationale de la protection ni nyema ya sof la de blala ni ministre so ngono baraka ke ikado ko chenyinye ka tamne samba kele keme konontoni bi konontoni duru sa ko ngani ya ministre la ninga sanwo san ka kalo intaka ke ikado alla nyina maya no ye nywande meni kerefe de kalole e keleli kaloye ko ka alla nyina maya akoko ni dona bala ka bo wati fuga se bima wode ya to sa octobre kalo agma sugandi kunfede octobre kalo ngonala ibai ka fo minye don la nyana mayele cha mande ba kono jiye so sige do nyana da nyana mayewu jumenu ibai ka fo anyere fe ya ani jiye reselege nani ga do munu nganga la nyana maya ona bonyongo chama ko lu debe octobre kalo ngonala ode ya to hakina taraka ni fana bla o konna la sabu bebitani nyonye yusu ka be jo fe jumondo ko fo ko domba dobe ikado octobre kalo ngono akle folo ko ire ikado ka fo ko journée
internationale des personnes âgées ɲɛnatigɛw olu tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen y'o ye o bɛ laɲɛnamaya ka bɛn octobre kalo tile fɔlɔ ye ani k'a dɔn journée mondiale de l'habitat o fana bɛ i k'a dɔn laɲɛnamaya ka bɛn octobre kalo tile 5 ye journée internationale de lutte contre les maladies mentales n'o ye hakili wasi banaw olu kɛlɛli ye don kɛrɛnkɛrɛnnen don o fana bɛ laɲɛnamaya ka bɛn octobre kalo tile 10 ye yusu min ye journée internationale de la canne blanche n'o ye nɔrɔ dogo an bɛ ka bɔ maa minnu ka yeli ma olu bɛ taama ni bere jɛmani min o tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen o kumana ko o fana sugandilen don k'o bɛn i k'a dɔn octobre kalo tile 15 ma ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ nin kaloba kelen in kɔnɔ k'o de y'a to nin kalo in fana sugandira jamana marabaaw fɛ a waati la k'a kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli kalo ye ka da nin bɛɛ lajɛlen kan min fana bɛ o kɔfɛ o de ye journée mondiale des femmes rurales an ka togodala musow tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen octobre kalo tile 15 o fana bɛ laɲɛnamaya ani journée mondiale contre la lutte journée mondiale de la lutte contre la pauvreté fantanfaga tɛ o ye walide ka fantanya faga ka fantanya kɛlɛ lutte contre le crique ne kun y'a minɛ ka fantanya faga ka bɔ ye k'a kɛlɛ ka bɔ ye k'a fa ka bɔ ye n'o tɛ fantanfaga tɛ wa n y'a to a la ma Yusu o fana don bɛ laɲɛnamaya n'o ye journée mondiale de lutte contre la pauvreté min ye k'a dɔn fantanya o kɛlɛli o don kɛrɛnkɛrɛnnen ka kɛlɛ kɛ ka taa fantanya jugu la k'o fana ye octobre kalo a tile 17 o fana bɛ laɲɛnamaya o kumana n'anw ka nin kalo in fana kɛra o kalo n'an y'o kalo kelen ta k'o fana kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli kalo ye a n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na Boubacar Sangare a ka nɔbila sɛbɛn nin anw y'a bɔ 26 mars kɔnɔ Yusu ka bidon bɔli 26 mars ni y'ale bila Moro ne bɛ soir de Bamako ta soir de Bamako an bɛ kɛlɛ min na Moro kɛlɛ in a ɲɛdɔn ka gɛlɛn ko ye k'a sababu kɛ mun ye Moro i k'a dɔn an kɔni y'a bɛɛ lajɛlen kɛ banbanji ye Moro an y'a bɛɛ lajɛlen kɛ wagabon caman de bɛ ko in senkɔrɔ wagabon yɛrɛ de caman bɛ ko in senkɔrɔ a bɛ tɛ banbanji ye dɛ Moro kɔrɔ mara bolo la min ye awa dandɛmɛ walekɛla minnu bɛ yen walasa olu bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ yen cogo min na anw ka awa jɛkulu dɔ bɛ yen n'o ye MSA awa k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la olu nana ka maa dɔ minɛ dunan don ni dunankɛ in minɛ ne Moro taara ka taa sɔrɔ pisiw b'a kun pisi 20 bajango o b'a kun kalabanci kuntigi dɔ ye nin ye Yusu Konate ka fɔ la a ko min ye bɛnkan sɛbɛn min n'o tɛmɛna an ni ɲɔgɔn cɛ Moro o bɛnkan sɛbɛn kɔnɔna na o b'a jira k'a fɔ jɛkulu minnu bɛ yen n'o ye plateforme ye Moro a bɛ k'a dɔn olu ni anw ka jamana fo ka taa se a bɛ k'a dɔn maa wɛrɛw ma Moro olu bɛ jɛ ani MINUSMA olu bɛ jɛ ka fɛɛrɛ tigɛ walasa basigi bɛna jamana kɔnɔ cogo min na o de kɔnɔna na sa min ye Menaka Moro bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu a gɛlɛyaba a bɛ k'a dɔn o dagalen bɛ walasa ka jamanadenw ani sigidadenw lakana mouvement de Lazawada Moro a k'a dɔn mouvement dɔ bɛ yen n'u b'a wele ko mouvement pour le salut de Lazawada Moro olu kɔni y'a lajɛ min ye a k'a dɔn ka yɛrɛ a k'a dɔn yɔrɔ dabɛn dɔ kɛ n'o ye patrouille ye k'a daminɛ kɔrɔfɛ ka taa tilebi fɛ Bani ni Baba Menaka o lamini bɛɛ lajɛlen la Moro awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la o kɛra awa min ye nin octobre kalo tile 7 san 2022 Moro a k'a dɔn mouvement pour le salut de Lazawada MSA olu kɔni nana a k'a dɔn k'u tɛgɛ da maa dɔ kan ni maa min dunan don i k'a dɔn ni maa kofɔlen pisi min tun b'a kun a bɛ pisi 20 bɔ n'o tɛmɛna ka bɔ yen Moro u ye wari caman sɔrɔ a kun min ye i k'a dɔn erow b'o la dolariw b'o la i k'a dɔn Mali wari yɛrɛ fana b'o la Moro waati min na nin ko bɛɛ lajɛlen kɛra sa i k'a dɔn awa min ye ninnu kɛlen ka nin minɛ u y'a di anw ka wolomasiri tabaw ma ça c'est très bien ça n'o ye armée malienne ça c'est très bien ça o ɲana de u k'a bɛɛ kɛ nin cogo in na tan Moro min ye a ko ɲɛmaaya tun bɛ maa jumɛn bolo awa k'a dɔn Gamu nkɛ belebele
belebele muro patrouille gonda nasa yo wuli ka joge ka bedla salo ke muro awakado minyo unana kana mado mine ninga tlaka mobili do mine muro no tabana ka boy marama fenjugu do yo lu mine miye jengalo tleta aninani miye accordal jemi no kera muro awakado oba jira jengalo tleta nani samba flanita aninani muro benga o temana accordal jela miye awakado kaleka ba miya anga mau uluni awa minisma watila fuka tase barkan ma anni awakado ni jakulu munu vlene o kan darakilike nu en darakilike muro awakado kalat ma anga ma nyama ma wala sa awakado mamuni nyeli gelawe ferem sika soro la chugo mina ngabena sa muro awakado ma chabango ni bolo jigi ngaminye anga general de brigade El Haji Aga Gamo président du conseil supérieur de Igmada moro no tabana kaboy minye Musa Aga Asharature secrétaire général MSA ani Mami Bey no awakado président de plateforme Fagada Aga Al Amdu moro awakado nunde ka wulika jo anuka fero de yato ni jabi sera kasoro wa minye seba sora kasoro juguka anyana ta ga wedanga mimne moro pisu mbako ani nafulu chamma baddi wo yanga mobili do mine kala banci kuntigi o yayi ni sebe ay ni mbo sebe ngono sebe nu bawlo ko soir de mako yusu ko nataka sebe do wo bi gani nyongo ne ke risilala risi de munu be ka boli faso kuma bo nyakata wala jamana wala lamrigo de bi ka dollar shuru lu fanaka ala na kadu yu ka be ka boli kata nga faso de nyumo ali nu ye lamrigi yere doluma olu to mine ma maliwa o chogo kele do je fa be do ko yi je fa be de an to ba fengo mangutu tie kana nga jamana sura mana kele ya chogo o kera do ka moche malide de amana ke chogo i bangena mali kono ya i masaw be mali kono yi ka ko be ka mali i ka kalansara ka ko be la jele ki net lara ka fo ko gelabo o mali kele dala mase ka mali debe imase ki faso to sudrala fo bo labo ko di nyema ko ke ni soja ko e siga bi ka fena abada kana ki masa fe fiu i kana ko lu kama fiu nga ki yere fe kana ki yere fe fiu kana ki yere kama fiu ni bona bila ko mami sigile do tienta ba ko ka akai tienta ba ni bona wallahi dono akana fo ka bla lukuna nga ni mami mani shiye otaundoye yusu amitani kuna funi ende pana ba leta ni ende pana ta ikado ka fo ni ye ko baye ibora ka fama ga kuma fo sa fama ayaga fama ya to ya kuba ya ka sabu ke munye fama aye bogo kono kele do bambanju ni mamuruti le dola haka jau jabala do ko lu da wolo ka sogono minege kena maminenye yusu ibaye ka fo ko terrorism binani ani kele olu tara shula ala ku jugero be jahannama ma amina rabbi minye bi woro ya rabbi ka melege nyuma gana siku kuna ala ku faraka suga inshallah ni mashi tayro kana ke kele abala yusu o ma binani ni kele kolu tara shula olu kubla la ngoni fokoro aywa biworo olu fana minena ni kolu do berela aywa yusu minye ka do ka foku ka komando nyema do olu jama kulu la kwe ni ya kuna funi taka laje minye ka do abula ijarae ende pana konala abora ka kuna funi akoko operation flami mbi sena malikoni keletigi ko ni ngera ka do kuna wolo ko jamana de umbula ni fama bulo ko sebe ko abula la senga abe kalo chama mbo wo bu ka bara la ina fo la nyini mingeru fe jamana do ni manyema fe ko la nyini mingeru fe obo bara de la ka folo ba manji de kumina on gama nga sisa on yere de bita ukama ka tu daga yoro la ka shede fa shekli kono ka sura matoro mbi yu daga yoro yi ko lu fana da wolo ka do ka fo ka sura makeni gbele yayi ko mba bina ni kele bonyongo olu ko ni blala shula ka bi woro ko lu chomi ni ku tege ku kuye haka ja mi nye jatige wole ke ba tigila mo de nunu nye awa ko munu fana minena ko ani minen chama fana yeru bulo ye minen chama fana chien ka do yere minen ka ta no olu fana ye jabi min soro la ka ta septembre kalo kile mugane wolon lana kana sek e ka do octobre kalo in kile wolon vlama o de dira amma o jabi ko na
la Abla Jara ale fasiri tani ga fasiri ke kan kuna funi kalmun tale ko afa akoko minye karo ni ngoyinye ko minye samya wati ye ko okunye jatike wale ke ba tigila manu nunga jama wati ye ko wati ko ni ku kumbi jama fo ku hele nga akumbi dangara nga wulo masiri taba ka ta masena ko nyina ndai makete ko nga wulo masiri taba uta masiri samya mafenchi ala uga wulika jo samya mafenchi ala aiwa ko ka dabela jile kloga ka fo ku ye wulika jo mununge ka dangari jatike wale ke ba tigila manu ni bamanchi ula yusu ko ikado wulika jo ka bela jile wulo la tare la haka jalla kanan ko ikado nasra la kantini malitna kulonge no koyi minye jatike wale ke ba tigila ma kulu chama blala shura chama je marabolo la ani koro marabolo la fuka na sekle be fe anvanve haka jako ni utakulaje ajama kulu chela ko ngana duru bonyongo bola ngana duru bela jile kunyini nedo haka jaminye sabta ko kle mugwane wolon flanye ba flani mugwane fla saina minye ngana duru e ko lu chomina mi olu mina na sofara ikado kafo osigidala moti konna la dogo si Allah ngani ya jugu nunu barka bana nu saransara mauchele ba fa kuye ma sebe wallahi ka soro ibilisa bonzo ni jine deundo bara yuzu ogmana mi ye karo ka foko sofara odogo ku ye ni maduru uyolu chomi ye no hakaja ofana temenengo ibai ka fo mi ye ka doko ni yoro ye ko ka wuli ka jo barika kunga boyo mau ninda dingani dala kle chama ngono ngunu yere chama ya jira ka fo ku ye civili chama bone anina hakaja ani karo ka fo ma chama wero ko minye katiba amabadoye no katiba masina amadu kufa aleka ma bado ko ni ko o tege kara kuye ni ngola ko no abu anas aleko ni ma yesa ko ale de la ka mine jatige wale kulu do fe nga ika do blalu senve akla ka blale de la ka mine muruja amine ne se ma shi ma flama ale do abana o kuma kwa ta chena sinde abana barka bana o kuma ko muruja imina na ki bla la kata mine sofara kuma kalonti etala kale de ka wuli ka jokunga bo ka do sofara ni banyangara fanfera la ko sebe abu anas temene ko ibai ka foja tige wole nyema do fona be kale fona kunyeshine do wangoro ani ka do mafune de ma ale ka binganu be kumeta ka nyeshi yema no amadu jagite o fona tege kara kuye ka do ko fona mine na sofara yusu ko minye ka do kalo klem ngana wulum blankele ina wulo masiri taba ka pangurun tara mugo jugu shuru ay mugo jugu shuru ka do bamanji uka marama feu mara yoro nu ka mugu perenta u gla yoro deka o kata yoro jumena o ye fitili alebe ka do tesite ka do klibi fe amvana yusuku ye ka do chama vana bla shula ko masheki olu ko ni kubla lango ni fo koroe haka ja ko akilla kunu vana beke minye kalo chama ye ko ni yoro nunu na ko ma kunsega nyonga furiye ko ngani bingani ngela kulu ni bamanchu ku ni fama tarabasoro nyona akachane jango kulu mi wele ko AGS ko lu de daga yoro benendo ni yoro ima kwanga wulo masiri taba ku ye chaman ni bo wati dola o de dusu kasi vesa an wulila ga tajuru sara bereta o tajuru sara bereta sara wulo tare la tanno yusuki bai ka fo ko minye ka do uka jadi jekulu bado kuntu lembe nyongo ku bita tieni ngero la ko bokara o kalama minga antara bela jile bla shula mashi kele man adano mashi kele ma dano ula ukulu jama ni to mena fosa kwa exaction ko kolon de jadisi otu jama kulo nyongo ku befa woku ulu modala no okumana yusu kibai ka fo ko fona temenengo ko ni ma ko fole munu bunde ne vle ni ko nunde kumbeta daga jugu sige dugu dala bugu danu dala ubi mo ni bo chugo me bubu la hero fona ndaraki ulati moti o marabolo konnala kibai ka fo ko jene cercle kono ku daga yoro tumbe yinfona mbugo dona ulu fona na minye terrorism fly ko ulu fona minana ko ludo berela minye ni wulika jon nu senfe nga pangurun tara ikado o bara fona sebe korogla ulu masiri taba obulo o kera yoro mina o de gangeli muto nani mina nai kalaba ka kulungele mina ula jiti ka kuluni goi ani ka do nyame kele o fana mina nula yi ko nunu tefu itu ali nunu bi sheshu ka yelaka kama na gwamba to tewa afon lerefe ite lerefe bodo ko jugo o gona yusu mi ye garo ka voko marama fe on fana minena we do lanugo ani ka do kise de ko kise mara yoro ko chargeur pe am chargeur u fana minena talku walkiu kuna funi cheri fere yo ye ani ka do ka vo ka be fe do be no ye te ko commande à distance we mugo jugo labe ka blaga tu dugo roja o pereni minen fana kumbu bolo ko ni jamande minena o mi katiba manye
ɲɛma fila minɛna Moti marabolo kɔnɔna la o y'i ka dɔ Katiba Masina Amadu Kufa ko ye dɔbɔlen a jigiw la ɲɔnɔ kɔnɔna la a ko wulikajɔ min kɛra octobre kalo tile 3 ka na a se tile 5 ma k'o kɛra sababu ye i ka dɔn k'a fɔ ka caman fana bila sula ye n'o ye Cɛmanba ani ka dɔn Bamada o yɔrɔw la ye ko min ye terroriste 31 olu fana la bilala sula ka u dagayɔrɔ fila k'o da walo an'u bolola minɛnw olu mara yɔrɔ k'o fana dɔw tiɲɛ minɛn dɔw fana minɛna u la Yusu ko min ye ka dɔn ko kelen kɔnɔna la octobre kalo tile 3 ka na se tile 4 ma Jɛnɛ o marabolo kɔnɔna la ko Pankuru taara mugujugu suru u jabala dɔ kan min bɛ Sare Dina ka dɔn ko min ye ka dɔn kilomètre 10 bɔɲɔngo ani Kwakuru ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa ko min ye jatigɛ wale kɛbaa 33 olu fana bilala sula yen nɔ ka tila ka dɔw cɔmi k'olu dɔw bɛrɛ la o fana yɔrɔ man jan Sofara la i b'a ye ko maa 15 wɛrɛ k'olu fana minɛna i k'a dɔn ko olu yɛrɛ kun lakodɔnnen don u tun bɛ ka ɲini k'a sɔrɔ bi ko tɛ u jate bɛɛ bɛ Wolomasiri Tabaw bolo k'olu fana minɛna nin ko sen fɛ wa a dɔnna k'a fɔ k'olu fana don Wolomasiri Tabaw n'o y'an ka faama ye u ye wulikajɔ kɛ maa 4 min ni olu minɛna jatigɛ wale kɛbaa tigilaw ma la kɔnna o kɛra octobre kalo tile 6 tɛmɛnen i kɔrɔ Yusu o kumana ko min ye k'a dɔn o maa minnu filɛ nin ye k'olu ye tiɲɛnikɛla jugu de ye an bɛ hakɛto ɲini jama fɛ hakɛti la kuma ma nɔgɔ o kumana ko min ye k'a dɔn o ni dugu kɔnɔna cɛ kilomètre 10 bɔɲɔngo Wolomasiri Tabaw wulila ka taa dɔbidɔbili kɛ yen sabu u tulo la sɔmina k'u jabala dɔw bɛ yen ko dɔw bɛ munumunu salo la Katiba Masina i k'a dɔn k'olu ka maa caman fana bilala sula yen nɔ o kɛra Jɛngɛni Fulbe ani Goni Fulbe o kɛra nin yɔrɔ fila ninnu na o kumana ko kilomètre 30 ka kɔn Sofara ɲɛ bolomafɛn min fana bɛ yen n'o y'i k'a dɔn k'a fɔ u ka bolomafɛn dɔ ye o minɛn'u la ani k'a dɔn u ka mugu pɛrɛnta ani engrais camanba min bɛ kɛ ka mugu pɛrɛnta ninnu dilan k'u nin bɛɛ lajɛlen minɛna ka sɔrɔ k'u dagayɔrɔ k'o fana da walo ka maa 17 tigɛ k'u k'u ye yen nɔ o bɛɛ kɛra siganamaa ye octobre kalo tile 6 tɛmɛnen Moti dugu kɔnɔna la Yusu ko kumana ko min ye u k'a dɔn k'a fɔ maa caman o bilala sula ye Kucala fana k'u ka maramafɛn dilanna jugu dɔ k'o fana sen bɔra kala kan ye u k'u bɛɛ minɛ n'u minɛ u k'u fɛ Kucala ko min ye terroriste dɔ ye k'o minɛna kalo tile 4 tɛmɛnen octobre kalo in na a kɛra Kucala i k'a dɔn o kɔnɔna la fɛn min ye k'a dɔn ko bagabagali k'u kun kɛlen k'o ta ka nin yɔrɔ in sɛgɛrɛ kalo a bɛ waati jan bɔ a ka ja min ye Karangaso Kuri Yoroso ani Bura k'o yɔrɔw fanfɛla la Wolomasiri Tabaw ye wulikajɔ min kɛ ko tiga ma don a na la dɛ Yusu octobre kalo tile 7 tɛmɛnen i b'a ye k'a fɔ ko buguda min bɛ yen n'o ye Tumanibugu ye k'u taara dɔ minɛ ye Kati cercle fana na Muruja ani Nara ko fo ka taa se wale ma wala ko nin bɛɛ lajɛlen ko ala o bɛɛ lajɛlen yɔrɔ la ko nin bɛɛ lajɛlen k'u dagayɔrɔ kun ye ninnu ye o yɔrɔ fɛn fɛn fɔra yen nɔ ani jabala fɛn fɛn bɛ yen jatigɛ wale kɛbaa tigilamaw ko u y'a fisaya taama ye sabu dagayɔrɔ bɛɛ lajɛlen da walona o kumana ko wulikajɔw bɛ sen na o wulikajɔ n'a ta bɛɛ dɛ u fana b'u sɔn koyi o kumana ko faama ka nin baara in a tɛ ɲɛ u bolo cogo si la ni jamanadenw m'u kɔnɔ jɛya ni kunnafoni ye k'a lase faama ma wa a ka kɛ kunnafoni balolen ni kunnafoni jolen ye baara tɔ bɛ i k'a dɔn faama bolo ko n'o y'i bɔ a la mankutu tiɲɛ ni kobalankolon ni tɔgɔ tiɲɛ kuma ani hakili tiɲɛ manamanakan minnu bɛ ka fɔ kɛrɛfɛ ko maa si ka n'i tulo don nin kɔrɔ faama ɲamayaso mana min fɔ o de ye tiɲɛ ye a tɔ bɛɛ lajɛlen k'o ye naganagakan ye maa ka n'i tulo don olu kɔrɔ yɔrɔ tiɲɛ kumaw don an ye nin bɔ indépendant kɔnɔ Ablaye Jara ka nɔbila sɛbɛn dɔ bidenw bɔlen don Yusu Moro an bɛ taa Ablaye Mayiga ale fɛ ka ale fo ka tɛmɛ ka taa min ye pharmacie kura verti la commerce la commerce la ka taa pharmacie kura verti la Moro ka taa ji min ye k'an kunda Kayiba Jabate an ka cɛkɔrɔba ɲuman ka taa fɛ a ka dugawu k'an ye ka dugawu kɛ jamana ye n'o ye an bɛ ɲɛ ye o tuma Awa Tabili an ka taa sugu la a y'an bila sugu la fɔlɔ Moro ayiwa interdit au moins de 18 ans carte d'identité bɛ filɛ yan carte d'identité filɛ b'a la o bɛ sɔrɔ a la dɛ n'o ma k'a la 18 ans dɔw 16 ans dɔw ne taara sisan u b'a dɔn k'e ye 18 ans ye awɔ o kɔni b'o dɔn l'exé ɲɛ bɛ kun o ye ne ye nka mɔdumanba ninnu dun mɔdumanba fogofogoba wa fogofogoba ninnu alima minnu bɛ yen sisan piélan olu n'i y'olu ta u kunnama fɛ o dɔw tɛ tɛmɛ san 12 kan nka n'i y'a ye i b'a fɔ ko balikuba don a banna o de la n ko 40 filɛ b'a la wa o t'a la dɛ nka o kuma Yusu an bɔra sugu la an bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen ye ka bɛɛ barika da ni Ala ka jɛ ye kumana min ye kanuba jamakulu ye u sigilen bɛ ka kunnafoni kɔnɔ an tɛ don
angado muro amba fo mauludu kera do kera fa ambela jelife minye mawe do ga misri kono mawe ya ke bede udala muro alaka bela jeli min jamana ya rabbi Bamako ana lamini gurubina wala saka gurubina to ka sangorota aya sanige yoroke Fatis création aw be daga bana finu soro e gurbe lammo ceta ani musuta fuga ta se maruma ka mutu ka bulla sagi leni tasayimo no sika cha kosobe ayre be foko lafiya donti maye ko wallahi yeso sigere te lafiya soyi malati de lafiya malati ko no te lafiya donti maye o do munu yere lafiya do e ka green do e ka teme do be ka abana moro mi ami sebenda mi namba ta oti dore mi avocado le témoin a Keita Adraman Keita avocado le débatteur grand chéri allez de baru Adraman Keita ge olu de criticalaw ye criticalaw do de Shana fana wala goy Shana takiu criticalaw ani bala ci saba tuma do law be cride mine akele ka koro ni ñon je fu be balota ci kala baro no may de fu bi baloti na idi Keita ma bi passer Shana bi di baruma abana muro awa baranyuma muro anin mawni so jale de wallahi ala ka nguna ja muro anga ta donna minye avocado nyerella ale pumanendo ani fasiri dobe minye le pousse numbela yele pumanedo minye avocado donna muro ko miliara kemworo muro avocado minye nyerella wode koni avocado o nyinine do nga minye avocado ni kalo sawa folola anga duani o yewuli ka jo cha mange muro anna soro avocado minye gele a cha mambe avocado o yera sirala minye o yegele a cha mazro kazwage munye ikado coronavirus o nale o yedangari anga sorola no temana kaboye avocado minye jagoya ambargo mi natlende ni jamba ambargo jamba kolozi na anye wiro nyinga shuara kuno buru wallahi Allah ko gara sabuye muro avocado minye ka gele aballase ani avocado fe min be no ikren o manga min be bi ani risi uluka kele o yenya regele ya no muro abenata minye avocado ni gele abaina muro avocado duanyo ko ni na manya kafo gele abe jamana dongwa duanyo de be wuli miri keke kata shike minye avocado ka fe no be ko lu bi wala sa jamana dom se ka awasani ge chuko mina no ya kono nana muro ko kera gele ya cha manye minye exoneration mbola muro subvention mbola muro avocado minye nyera la ibe ka fo awa femunumbe no etaji kata se avocado gazuma muro awano tabara kabwe miye dadumuni feun muro avocado doanyo ye fenja mambinina wala sa avocado gele ya o jamana dom se ka kiso ma chuko mina ga benata avocado minye ni gele abade ngono doan ma nyama mimbe no amadu konate ale ka wulika jo obonyana muro ale wulika jo baminge muro kani sababa bena muro avocado ode yato minye avocado ni ma ko folene Adraman Keita ale ajra ka foko la douane renu avec la super performance oui tiens dere muro wanyo ko ne matuko abana matuko de wallahi abike chugodi moro nga minye abanata wulika joko ngele do avocado mado kembe ka wulika joke halbi ku na gele ala se minye avocado douane ma sangota avocado douane ma nyemama moro avocado nyerla awa minye mamimbe ko ni nyengene jombe o labbi mamimbe lol o ka wulika jo ni nyesineme ko mabi moro avocado minye nyerla ka laje ka tien ani puma do ta ni nga nyeshi muro ko fembela jelebe barakero ni la koy ba ko lawo otibala de muro awa barakero muro barakero avocado barakelo de be barakero do muro avocado ni mi mboray muro ko de ya nyella tikai no te ngunungunum kan muro ko ti balaw
yoro tiɲɛ kuma de ka ca an ka maaya la bi o de ka ca an ka maaya la o de ka ca an ka maaya la bi ma tun tɛ jugu fa koyi a banna ayi tun tɛ jugu fa moro min ye aw ka dɔ tiɲɛ yɛrɛ la ni ye jateminɛ kɛ ko douane a se ka kɛ i n'a fɔ kɔrɔlen cogo bibi na dɛ moro an bɔra ka min fɔ embargo min kɛra an kan ani aw CEDEAO fɛ ani Russie ni Ukraine kɛlɛ fo ka taa se aw ka dɔ fɛn min bɛ yen n'o ye coronavirus ye coronavirus tiɲɛ yɛrɛ la k'ale na diɲɛ kɔrɔbɔli de kama a banna moro ni gɛlɛyabaden na min fɔra ko ka o ɲini ka na n'a ye o ye miliyari 700 ani miliyari 21 a n'a kunkanfɛn ye nka min ye aw k'a dɔn an ka douane maa ɲɛbaaw ye an ka douaniers ye olu y'a dasi fo miliyari 600 a n'a kunkanfɛn ko wa ko gɛlɛya de nana ka na don ko la gɛlɛya min fɔra n'o ye embargo ye ka taa se coronavirus ma ka taa se Ukraine aw k'a dɔn Russie kɛlɛ ma ko de nana ka na aw k'a dɔn hali tɔ k'a jɛ min b'a la o de nana ka na dɛsɛ ko ma ko n'o tɛ ko n'o kun tɛ wulikajɔ min bɛ yen ani baara min bɛ ka kɛ nin zanga in na min ye aw k'a dɔn an ka douaniers fɛ ko maa bɛ se ka fɔ tare wa hali bi i bɛ se k'a fɔ aw wulikajɔ bonyana ko de y'a to aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw k'a dɔn douane maa ɲɛma inspecteur général Amadou Konate ale n'a ka cakɛlaw k'u ye wulikajɔ kɛ wa k'a dɔn a kuma o kuma k'a n'a fɔ k'a fɔ aw se o se mana sɔrɔ baara o baara mana sɔrɔ ale kelen tɛ ale ni aw k'a dɔn douanier bɛɛ lajɛlen de don moro i k'a dɔn olu de bɛ se ka min ye Mali k'a sankɔrɔta olu de bɛ se ka douane sankɔrɔta wa min ye olu de bɛ se ka fɛn kɛ fɛn min bɛ aw jamana yɛrɛ nafa a barika Ala ye El Hadji Camogo Traoré moro aw k'a dɔn ni ale ka fasiri ye fo ka taa se A Keita ma ni ma hakili jigin Mahamɛd Dukara la Dukara k'a fana to yen ko caman kɛra a ye wulikajɔ kɛ nka n'a ta bɛɛ fadenjugu tɛ tɔ to i la dɛ a banna Ala ka mana ɲɛ hali ko e mana ɲɛ hali i ko tɔgɔlamurunin dɛ dɔ de bɛ f'i ma jugu de bɛ sɔnda i la a banna wa faso jugu ni jamana kɔnɔ maakolonsi dɔw bɛ yen olu tɛ nin ɲɛfɔ maa ye diɲɛ kɔnɔ nka u ye diɲɛ gɛlɛya ani Mali gɛlɛya bɛɛ ta k'a kɛ transition ta ye transition de ye diɲɛ ye faso jugu ni maakolonsi minnu bɛ jamana kɔnɔ olu ye diɲɛ gɛlɛya ni Mali gɛlɛya bɛɛ kɛ transition de nɔ ye k'a sɔrɔ e filɛ ka fɛn minnu mada ɲinan kana kɛ nin kɔ nin bɛ bɛɛ de da la Mali kelen tɛ wa min ye farajɛla ni lamɛrikɛn jamana ye olu ta ka jugu anw ta ye sabu bɛɛ bɛrɛmadonni de b'i kun i y'a faamu kɛ Ukraine kɛlɛ a nana tɔ bɛɛ lajɛlen da walo n'o tɛ coronavirus de dangari maaw la san fila mun mɛn kɛlɛ t'an cɛ o t'an cɛ nka bɛɛ y'i ka datugu ɲɔgɔn ye mun y'a kɛ corona tɛ ɲinan kɛra o kɔ embargo min jagoya pepera anw kun kalo 7 an b'a degu kɔnɔ bingani hukumu kɔnɔna la ɲinan kɛra o kɔ Ukraine ni Russie kɛlɛ a bɛ ɲini ka fa kɛnɛ wuli farajɛw yɛrɛ la bi min y'a gasi ko ni baloko ye anw ta y'a la nafila ye nka fadenjugu ni jamana kɔnɔ maakolonsiw ko o bɛɛ Asimu n'a ka maaw nɔ ye transition diɲɛ an t'a lajɛ an yɛrɛ ka tiɲɛ lajɛ an ɲɛ kɔrɔ sa n ko ne ka cɛrɔ sigilen ko angɛrɛ a bɛ ka angɛrɛ ko kuma c'est-à-dire que ninnu dɔw ɲɛ bɛ ko la dɔrɔn c'est-à-dire dɔw fana ta ye min u bɛ mankan u bɛ mankan ci n'u ye mankan ci balo ka d'u ma o ɲɛmɔgɔw bɛ wele ka wari d'u ma u k'u datugu u balo ka d'u ma n'o tɛ ne ɲɛ b'a banna tuguni k'i bɛna angɛrɛ donna ta dɛ i y'o wo min ci ka wari sɔrɔ i bɛ tila ka n'o wo kelen de ci n'a banna o ka dɔwɛrɛ ɲini e tɛna t'o la latigɛ kɔnɔ a tɛ t'o la fiyewu Russie ye angɛrɛ bila ka na farafinna kama Union européenne y'a bloqué sira la o kɛra u y'o fɔ wa faden y'o fɔ ayi faden t'o fɔ dɛ nka a bɛ fɔ ko Mali de dɛsɛra ka angɛrɛ di k'a sɔrɔ a sabu bɛ fɔ yɔrɔ jan n'an m'an da fara yɛrɛ ka fadenjuguw bɛna jamana in nege bɔ jamana den yɛrɛ ma hɔrɔnya la wa o tɛ k'an balolen ɲɛna yan Youssou 26 mars n b'ale ta n'i ye 26 mars ta nin ye i k'a dɔn chauffeur dɔ ka taabolo ye nin chauffeurkɛ in fana ka ko ka gɛlɛn dɛ chauffeurkɛ in minibisi bolila don ale de ye maaw ta i k'a dɔn k'a fɔ k'i kunda n'u ye san 5 kan ani 40 la a bɔra Bamakɔ yan o ye bere danbelew ka dugu ye bere
a bɔra Bamakɔ yan k'i kunda Sandro ni Karantela kan fɛn min ye kabini sɔgɔmada nɛgɛ ɲɛta n'o ye 10 heures ye ni sibiri tɛmɛnen septembre kalo tile 25 i b'a ye k'a fɔ ko i k'a dɔn minibisi a ye maaw donni yan nɔ ko maaw yɛrɛ sigili min kɛ i k'a dɔn gara la fɔlɔ ko kuntala ka jan dɛ kabi sɔgɔmada nɛgɛ ɲɛ 6 n'o ye 6 heures du matin dɔw sigilen bɛ gara la u ka billet b'u bolo minibisi ma wuli fɔlɔ u sigi b'a kɔnɔ Alama kɔnɔ sigi la u nana mun de fɔ u ko ni jama sera ka dafa sa anw ka taa sa ko y'a sɔrɔ billet kɔni feerela bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ hakili la tigɛra k'a fɔ ko jama dafara o kumana ko an bɛna sira sɔrɔ sisan sa u ye min k'o kɔfɛ wa lɛrɛ 3 bɔ ɲɔgɔn kɔ u sigilen don hali bi funteni na ye n senkurulen Yusu f'i kunbɛrekun b'i dimi min ye i k'a dɔn ko jaw ka bɔnɛ ma ban koyi olu ɲɛna ko ni taama sira sɔrɔla ka ban wa ko ni sira daminɛna ko bɔnɛ banna sira daminɛnen de ye bɔnɛ juguya Yusu ko i k'a dɔn u yɛrɛ ɲɛna ko n'an wulila ka ban o y'an taalen ko gɛlɛya wɛrɛ tun bɛ k'u kɔnɔ u t'o dɔn passager k'i b'a ye k'a fɔ ko min ye diinɛ ɲɛfɔ jamakulu dɔw tun b'a kɔnɔ n'o ye diinɛ ɲɛdɔnbaa jamakulu dɔw ye nɛgɛ ɲɛ 17 waatiw la i b'a ye k'a fɔ min ye sofɛrikɛ ye mobili bolila a bɛ mobili kun kɔmi a b'i jɔ n'a ye ko motɛri k'a ma sɔn o kumana k'u taara u yɛrɛ sɔrɔ fana fɔ nɛgɛ ɲɛ 17 waati sɔgɔmada fɛ fo 10 heures ka bɔ 10 heures la ka taa se 17 heures ma o y'u selen fana o tɛ koro kara ye walama nɔnsi est-ce que o kuma Yusu ko 17 heures n'o ye nɛgɛ 17 ye u selen kɔ fana waati kɔni b'a sɔrɔ kɔngɔ bɛ maaw la ko sofɛrikɛ a ye mobili tunkuru tuguni ni k'a jɔ a y'a jira k'a dɔn taamalaw la ko bɛɛ bɛ se ka taa dɔɔni bila i da k'u ka taa u dala dumuni dɔɔni kɛ yanni waati cɛ o kumana ko min ye k'a dɔn k'a fɔ ko ale kɔni bɛ ko sofɛrikɛ in kab'u ye sira minɛ ko panne de b'ale ka motɛri la a tɛ panne tɛ ban nɛgɛ ɲɛ 19 waati i b'a ye k'a fɔ ko minibisi kumana ko a y'a yɛrɛ sɔrɔ ka sira minɛ sa ka se i sɛnsɛn k'i sɛnsɛn Yusu fɔ i k'a dɔn k'a fɔ lɛrɛ 9 bɔ ɲɔgɔn ko k'u bɛ taa mun kɛ u taar'u yɛrɛ sɔrɔ fana waati min na ko a ye maaw jigi k'u ka dumuni kɛ ko nɛni de kɛra ka sofɛrikɛ ye fo k'a kun tunu maaw b'a nɛni cogo min u bɛ suru ci a la ten sanbɔrɔ bi ci a la Yusu ko bɛɛ y'i ta fɔ a ma a ko u ka sabali bɛɛ ka taa dɔɔni bila i da ko sɛgɛn kɛra sa o kumana nɛgɛ ɲɛ 20 waati la fɛn min ye k'a dɔn k'a fɔ sofɛrikɛ ye a seginna ka n'a ka mobili lajɛ a ko passager ma ko tiɲɛna ko ni mécanicien ma sɔrɔ ko mobili tɛna se ka taa kɔnɔ falen kɔ ko ni mécanicien ma sɔrɔ yanni san na kɛ tile 5 u bɛ tile 5 kɛ sira la ko ni mécanicien ma sɔrɔ ko i k'a dɔn ko mobili tɛna se ka taa ko mobili yɛrɛ ka panne tɔ juguyara ka taa fɛ o kumana Yusu i b'a ye k'a fɔ k'a y'o kuma fɔ waati min nɛni tɔ juguyara ni danga u ye kɔlɔkɔlɔ danga da nin kamalen in kan maaw b'a nɛni cogo min u b'a nɛni u bɛ taa ka segin ko dɔw yɛrɛ dusu tiɲɛ kojugu ko k'u b'u suru a kan k'a bugɔ fo k'a nikɛnɛ karaba dɛ k'a kunna jara ko diinɛ ɲɛfɔ jamakulu min tun b'a kun k'olu de y'a bɔ bolo la ka maaw lasabali i k'a dɔn k'u dusu k'o fa u ka sɔrɔ k'a to yen ko kunnaja n'o tɛ ko a don ko sofɛri ko tun bɛ ban o kumana o diinɛ ɲɛfɔbaa n'u y'u jɔyɔrɔ min fa ko sofɛrikɛ ye mun de kɛ sisan a porokotolen ka bɔ bolo la Yusu k'a sina ka sɔlɔ i kɛ dibini na ten ka tunu maaw la u bɛ taa cogo di sa a ye sɔlɔ i kɛ jaja taamaden 3 bɛ olu ɲɛna ka kegu kɔlɔsili man dɔgɔn ci la olu fana maa 3 wulila k'a suruku bɛlɛ a bɛ dibi la mɔlɔti ka taa u bɛ bɔ min kalama tɛmɛsenna so dɔ bɛ kin kɔnɔ a taara i kari ka don yen nɔ ko chambre de passe npogotigi cɛnɛjan dɔ yɛrɛ ɲumanna cɛnɛjan jalaki dɔ wulila k'a kunbɛn a n'o ye maaya kumaw fɔ olu tɛmɛna ni ɲɔgɔn ye ka t'u da bonkurunin kelen dɔ kɔnɔ maa 3 minnu bɛ k'a bɛlɛ olu y'o ye yɔrɔ min i b'a fɔ ko dɔ ye tasuma bila olu la u seginna i kɔrɔ u sen nugu ka taa passager tɔw lasɔmi jamakulu de wulila ka woyɔ ka chambre de passe sɛgɛrɛ sofɛrikɛ danbe a n'a ka cɛnɛjan danbe hakililatigɛ la waati min na hakɛto bɛ kuma kɛrɛfɛ jama de nana suuru u ma da yɛlɛli kɔnɔ dɛ u ye da de kari ka don sofɛrikɛ kan k'a sɔrɔ a danbe i ko sɛkili a kulukutu maaw sigin bɛ k'a kɔnɔ ko mobili bɛ panne na Yusu u y'a lawuli waati min na k'a ka fini don a ye fini don u y'a woloni daminɛ yen nɔ f'a ka mobili kɛrɛfɛ Yusu ka taa se tuma min jaja maa dɔ bɛ taamaden ninnu na o dɔnko bɛ i k'a dɔn bolifɛnko la nka ale ma sɔn k'a yɛrɛ jira o de taara ko panne bɛ yɔrɔ jumɛn na a y'i bolo don mobili fa dɔw la ja yɛrɛ de tun ye fɛn dɔ bɔgɔti k'o bila ka sɔrɔ k'a jira ko mobili bana wulili ma o tigilamaa y'i ɲɛ kala k'o ye waati min na o y'a ta a tɔ ma ka na a tɔ biri k'a bila a la a don a la u ye bolifɛn kɔri a n'a k'u laminɛ
amake Fatmata gasakata uyede akara Mariamu yamu batosi Yusu bare takari mobilila takari mobilila Yusu ikaro ka mobilie makamvo ukumana ukoko mune beni na ko fwete bolife na ukuma doiki tomblanye adona kisigi jama dona kisigi aku uye ikado soverike tompasa flevo ka tusi aire nyama komi jango mobili kunga komi ukumana Yusu foka tusi userola ku koni sera userola sa teko nyumana nga wati kuntala jenyana de ukumana koni ni vere kunte ko soverike kumbe klani mbele la foloka soroka na akonya na bo nga makiku munu nya bele wodi ya to ikado yesira soro kata chomi ka soro kan la jaba daka kana sigaka wala na ayatru ne fase yoro abara boy mo bobli soro bli lisani bokar sangare kan no blay ni anya bo 26 mars ko murala ka nguna ja ala ka sawo nyuma nama ya rabbi minye ambe do kuna funi ngono funi nando na kono minye ambe le républicain amba l'état alep manedo minye indépendant fana alep maneno ni ngoinga minye Alassane Ouattara Alassane Dramane Ouattara ikado wolo masire tabaw uluka kola Alassane Dramane Ouattara adayele malen na kew alakamado awkado aka libéré sans délai ou libéré immédiat oblala libération immédiate oblala immédiate Viens kuji obla accordé que nous pensons que très rapidement nous aurons sans doute un aboutissement moro awekado ko alatime mi awekado ko fere bi soro dingo ina ko abe awekado mi nununye ku kanana bla moro awekado ko jabi nyuma na soro kola Alassane Ouattara ayeni mwo mi wol masri kaba ma binan ni woro moro no luwe ko war kawi no minane ndo enfer moro awekado mi nyera la ni masoro dore fe mi Umaru Sisako ambalo mi sidao o alimi ma nyama bi ale ko ni awekado ayeta man sirabo ninga ta Alassane fe moro awekado minye nyera la ayajira kafo awaminye ko aliforu yasinbe ko luye nyuanye moro ko era saraka ta fe o mi awekado nu osuganira anche franche pumala moro awekado nyera la Alassane ya jira ambalula kafo ni wolo masri taba nunu ani Alassane maku bibla ko jabi nyuma mi soro kwa o ta hakilina ya o ya hakilina ya ale ma follow lo moro miye awekado ya soro Gambie Adama Barrow kata se awekado minye nana akufo ado ani awa Goodluck Jonathan na le sida tu kachide mi kerengrane mi no be anyesi anga jamana ma moro awano temana ka boy Robert Dissey de awekado minye Togo ale ministre des affaires étrangères moro oliyo wulika jo minge kana moro wulika jo bela jele op middo ninkatra ko nana de togolo uluka wulika jode ya to muso sababu kumbala minyo uyolo bla toto bila uko ni ngabi biye nyera la Alassane ga fola ko bengambe kasoro akola for yasimbe bonya kama yuga toto bila bla abana note doko kono warka were nyu doka jawi uga deba kono ko muso nunu kumbla le do kana nunu nchela femina ko ni bokera kala ma jinye dongo do kabe muso la kaw nyugo were la ko guno do bulu apena lache ko warka dere do ke mekanike jayi ka ba ka labana kuna funi chere sira nunga ko Facebook save ko nunu kuna na kumbe man nunu bulu kumina ko na shido na kabe ambala kaw nyugo were la ala kanake moro mi awkado ya soro mi ministre ma wati mina nunu mina na yo ministre mo nyinga oluko ko awkado olu dongo tan nunu ma ko vele nunu moro awa olu ma nunu wele wa kuna mame olu ma bwa akalama moro awkado ma mo fode Nations Unies daya kana eke ale de yo jira moro awkado nyera la ningobe flene ko akoko de ataninga segi abuyana anap machiara o minye awkado
libération sans délai o bana ou bien immédiate muro o kuma bana ko ni ala sona ma ko dona na tawla ko akoyi na kori akunu ko nyena sora la ala san yera fo bi ayele mana ka nous espérons ala ka espérer alibi ala ka espérer alibi abana memi finyana sumala bade nere abana sumala bade nere ale nyana ko baga bi mamununta ko olu be ngo ko konomi ntorola dogo fiela maka jato wuli awo wolu mo ale mo de famu abana na vie nyama kuji mbado abina famu fana abana ni ala sonama de sari muro aka famu atumala nota adabi to ala de wallahi awo ante volla sangan ma do okake muro aba maiga groupe koira taw muro amba fuka wala mando sanga ani wati mi o kado kalabanya mana muro amba fu sanga ani wati no boray muro ambe foli ani tanni amo la se anga critiquer la doma muro no Jibril Male ale président de tribunal de dire ani abatu maiga avocat général cour suprême Mamadou Bili Touré ale tribunal mimbe kolokani ani Sekou Samassa a tribunal mimbe Yoroso muro ambe nu bela jele fo katantia wa jarafu Nyamoy Touré muro kata se deumba nyugutu damba maram pare tanti asu maram Sise Fatmata Ali ambe nu bela jele fo foli amba nyeshi ka do anga makoro ma ne adama jaralele amba fo kenen kan yaka flamso retigi fo ajami wan alebe wolo fo bu nanya le fo ambe wan na befo ka foli ko ke ga nyeshi musu damba ma falaje gouverneur ka karela ka foli ke aga demba ya belajile grand sœur masri ya tasaimas amba le fo milutu lo jumana na ka demba ya ka foli ke ka do kromso e fanza sanogo bangun turnela anaka demba anga foli buye foli amba ke ga nyeshi kanumba jama kulube ma Yusuf faso ko na faso koka minye karo ka fo bangoni salimbu o ani ka do kulwalla ko ka dembaya ko ka fulike bela jile ka be barkada ka betanu o sigi nyon sira balima sira furu nyon sira bara nyon sira ani ka do tiri sira ni sinji sira yoro surumani yoro jamma ma ya deme ka do ka fo an furu muso na ambura muso na balima muso ko ka jana jaw kungola so ngomede na so la ka saraka tibo yusu ko ala ka saraka mine bamba to bela jile ko ka be fu ka be barkada